Amalima kɛnɛmɛja kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ kɛnɛmɛja la nin wagati in na o kɔnɔna la an bɛna bɔ ka dakurunya damadɔ di Amalima kɛ ma ni o ye Sinayogo ye ka foli lase an ka jeli kuntigi ma ni o ye Burama Sumano ye n y'o de fɔ n ko ni cɛba in Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma denmisɛn min de don makɔrɔba kan bɛ a da o de la jelikɛ in ninnu jeli damadɔ bɛ Mali kɔnɔ ne y'u kanu kosɛbɛ u ka taabolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burama Sumano fɛn min ye jeli Solomani Sisoko n'o jeliba ba denkɛ ye Bakɔrɔba Jabate Abulayi Jabate wallahi an ka dugawu kɛ n'u ye Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma Ala k'u mɛn an kɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko juguya bɛ maliyɛnden kɔnɔna la fɔ k'a fɔ maliyɛnden ka jugu Mali ka jugu a den ma maliyɛn ka jugu ka se degré min na bi ni kunun maliyɛnw tun y'a dɔn ko olu kɔfɛmɔgɔw tun bɛna juguya ta u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u tun bɛna Mali dilan ka bila mais u sɔnna ka Mali dilan ka bila yaasa a kɔmɔgɔw ka ɲa mais Ala ye a kɔmɔgɔw kɛ maa juguw de ye ka maliyɛnw lajɛ bi aw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn to yen kɔfɛmɔgɔ tɛ to yen depuis don min n'o ye karamɔgɔ Sinayogo ye a ye défi lancé ko ni maa sɔrɔla k'a garanti wari kana d'ale ma k'a fɔ ni sera ka coupe ladon Mali la n bɛ miliyɔn 100 d'i ma ko wallahi k'a bɛ coupe ladon Mali kɔnɔ olu le anw ka dugawu kɛ a ye Ala k'a jaabi a bolo anw de bɛ bɔ ka lagosiliw kɛ hali minnu bɛ wari yɛrɛ proposer a bɛɛ y'u tigɛla Mali la o de kosɔn u bɛ k'a kɛ sinon n'u y'a dɔn ko a bɛ kɛ bi depuis premier mi-temps taara so ko Fulomani kɛ ka baara ɲinɛ kupu wallahi Ala kana di Mali ma a bɛɛ ne ni Ala cɛ Ala kana ɲinɛ kupu di Mali ma fɛn bɛɛ ne ni Ala cɛ Ala kana di Mali ma ɲinɛ kupu i kana di Ala i kana ti wari proposer yɛrɛ mais tellement que u dalen tɛ équipe yɛrɛ la wa u dalen tɛ dɔnniya yɛrɛ la yɛrɛ ne hakili la aw kan ka lasɔmi 98 a fɔra ko faransi ye coupe min ta a fɔra ko Agibu Soso dɔgɔkɛ ko de y'a baara kɛ aw tulo mais maa si ma bɔ k'o lagosi nka bi lagosili de bɛ ka ta ka ɲɛsin karamɔgɔ Sinayogo ma i b'a fɔ a ma ŋɛnɛ ɲumanya ta ka ɲɛsin a ma dɔrɔmɛ minɛ i tɛ équipe dɔn Mali kɔnɔ ko équipe mun ni daga dɔla tɛ a bolo o équipe tɛ Mali kɔnɔ o équipe yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ daga donna tɛ minnu bolo aw ka dɔnnikɛla dɔ bɔla k'a fɔ k'a bɛ nin kɛ ne hakili la aw bɛ jɛ ka dugawu de kɛ a ye a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min olu de aw ka dugawu kɛ aw bɛ taa danga don a tigi kan hali n'a bɛ ɲɛ Ala bɛ sɔn o ma parce que aw ŋɛniya man ɲi an balimaw maliyɛnw an ka sabali an ka ŋɛniya ɲɛ quoi anw tɛ ŋɛniya ɲuman yɛrɛ ta ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ fan si ma bɛɛ ko ne de ka bɔ ka fɛn dɔ fɔ pour que ne ka ye ni Sinayogo bɔla ka nin fɔ équipe nationale yɛrɛ min filɛ a ka daga donna bi u bɛ taa wari di dɔw ma ko baara kɛ an ka équipe ka se ka taa ɲɛfɛ u bɛ wariw de di n'i y'a ye Sinayogo bɔla ka défi lancer ta parce que i b'i ka baara kɛ dogo ni dogo la dɔ bɛ taa o tɔgɔ ta parce que Mali o de ye ni Ala y'a kɛ Sinayogo kuma nin kɛ jamana ka coupe ta sisan walima Sinayogo ye nin kuma in fɔ a y'a baara kɛ maa ma kuma minnu taala daga don minnu bolo olu de bɛna yira télé la k'olu ye baara kɛ ko Mali ye coupe ta c'est pourquoi Sinayogo bɔla ka a yɛrɛ yira n bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ka coupe ta pour que maa wɛrɛ kana n'a tɔgɔ sɔrɔ mais ko nin y'o yɛrɛ de ye mais mɔgɔw tɛ analyse yɛrɛ kɛ kuma yɛrɛ kan Sinayogo ka défi kun ye nin de ye sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye a ye wariko fɔ u bɛ taa wari de di dɔw de ma ko baara kɛ u bɛ taa dɔw de don kaliwa la ko baara kɛ mais o siɲɛ joli joli n'a tɛ ɲɛ u bolo donc c'est pourquoi a bɔla a ye défi lancer sinon bi ma Sinayogo bila yen mais u bɛ bɔ dɛ a ye sungurubaw kɛ tan dɛ a ye nin kɛ tan dɛ est-ce que nin y'o kuma ye anw de kan ka jɛ ka dugawu kɛ kamalen Ala k'a ɲɛ a bolo Sinayogo an bɛ dugawu kɔni k'i ye i ye kuma min fɔ yarabi Ala k'a sabati minnu fana ye layiru ta ni a kɛla u ka a lawaleya
parce que sina y'a fɔ ko kumaci min mena k'a bɛ daminɛ o la o ye Mali ni Tunisie o ye bi de ye k'a bɛ daminɛ o la a y'a ka baara kɛ mɔgɔ kana wari d'a ma a y'a ka numéro bila mais an ka sabali tɛ sa maliyɛnw an ka sabali tɛ maliyɛnw Mali yɛrɛ ye plainte tigɛ ɲɔgɔn kama diɲɛ kɔnɔ Mali de premier o de la ɲɔgɔn tɔɲɔ a tɛ fɔ faama ma o b'i minɛ k'i datugu an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn minɛ ka taa di faamaw ma u bɛ anw datugu anw kɛra mun mɔgɔ fasugu ye la population mali an kɛra mun mɔgɔ fasugu ye sisan an tɛ hakili sɔrɔ ten faamaw t'an to an yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn to yen n'an ma dɔ bɔ juguya na hali lahara maliyɛn kungo tɛ nɔgɔya hali lahara maliyɛn kungo tɛ nɔgɔya ka sababu kɛ wali kungo ye wali kungo fɛn min tɛ daga min t'i ta ye i bɛ t'o da de yɛlɛ maliyɛn de b'o de baara de kɛ bi daga min t'u ta u bɛ t'o de da yɛlɛ an ka sabali tɛ sa maliyɛn ne yɛrɛ dabali mana an yɛrɛw de la sa minɛ maliyɛnw anw kun tɛ taa kunun dɛ réseau de nana anw de kɛ nin juguya fasugu ye tan ou bien réseau de an kun ka jugu mais an kun t'a dɔn ni réseau nalen de tɛ réseau de nana dɔn k'a fɔ ko maliyɛn ja maliyɛn ka jugu réseau de nana o yira anw na sisan ala k'a ɲɛ ka d'an ma a k'an bɛ waati wɛrɛ kɛnɛ min ja mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi depuis premier mi-temps Tunisie taara so ko fulomani kɛ ka baara ɲinɛ kubu wallahi ala kana di Mali ma a bɛɛ ne ni ala cɛ ala kana ɲinɛ kubu di Mali ma fɛn bɛɛ ne ni ala cɛ ala kana di Mali ma ɲinɛ kubu i kana di ala i kana di wallahi n'a y'a yɛrɛ dɔ don min na ka balonko problème ɲini k'u résoudre don min na ka bɔ ni naganaka ko ni nin dangatɔya ko ni nin sarakadenya ko ninnu kɔnɔ o don Mali bɛ kubuta o don Mali bɛ kubuta mais kana a sigi filomani dɔ ko filomani dɔ de ka mori baara ko bɛna kubuta ka di aw ma ko miliyɔn kɛmɛ ko kuma han jamana minnu ye kubuta ale de kubuta ka d'olu ma ale de y'a baara kɛ ka d'olu ma han Worodugu lajɛ kɛ Worodugu ye kubuta siɲɛ joli ale de olu ta baara kɛ ɲinɛ ta ka fasa fɔ ko jakuma ne k'i da la n'a bɛ so la ni miliyɔn kɛmɛ ko de b'a la ka taa baara kɛ ka miliyɔn kɛmɛ ɲini awɔ wala ni maa ti sɔrɔ k'o gosi bilen donc a bɛna ka na peuple kuturu de gosi sisan ka peuple kuturu de filɛ sisan ka peuple kuturu awɔ mɔgɔw fɛnɛ bɛ sɔrɔ mun b'o kɔrɔ don wallahi mɔgɔw fɛnɛ bɛ sɔrɔ minnu b'o kɔrɔ don aw ma dɔn a ye jamana in kuma suli ten sa dɔ kɛra dɛ a ye jamana in kuma suli wallahi i bɛ ni naga kan mɛn aw dɔrɔn de fɛ yen Burkina dɔnnibagaw tɛ yan aw ye jɔnni bɔra ka fɔ yen mais n ko Burkina bɛɛ b'a ɲɛ balontan na kɛ aw bɛ s'olu ye balon na n ko Burkina bɛɛ b'a aw ɲɛ balontan na mori dɔ de y'o baara kɛ yan ou bien fulomani dɔ de y'o baara kɛ u t'a ɲɛ wa han aw tɛ taa yɔrɔ si wallahi aw tɛ taa yɔrɔ si tant que aw ka balonko sigilen bɛ ni naga ko ninnu kan fo ka Mali sa tɛ kubuta a bɛɛ ne ni ala cɛ Mali tɛ kubuta fo ka diɲɛ wuli don min na a tɛ ta parce que a ta ɲɛ t'a kɔnɔ tellement que a degelen bɛ facilité la tellement que a degelen bɛ a tɛ se ka attaquer a ka problème na fo ka taa den fulomani dɔ kɔfɛ k'o fulomani de bɛna kɛ ka mun dɔnniya b'a la mun don ala don wa mun dɔnniya b'a la ka o bɛ se ka kubuta ko ka di aw ma hein mais ça c'est une honte hein? Ça c'est une honte wallahi ça c'est une honte